parce que ça dit la jarabi chacun est de signer la jarabi mana au teke fiu o de la iba dogo chacun ni la jarabi mbe bo fa ita don nga adomra e ala de me iba ta don ka di abla ala de ndron abana otea ay tuno ni ayele ma chogo la iba beje amala bea ala bise ga ali apare kura bla na sansa ka yele ma sisa ka soro an apare nyerete ami obi chain obj 600 abka yana ko apare kile ne fugaje ka soro ala ga apare de fugaje apena ala cha buge la siba don baladi idazo parce que in duruse muta hakilnan do kubila o yo me folo ka jina lawli ne ka jina ate wuli ate siga ate da o ya hakilnan folo gunobi yere wulo ko ibe mulla maka ka flele ka ta folo gorola o bini ala che ni kalimi gorola bi mene shina o bazi e jina di jina yere e jina ma jina down arama ma jina down ni be farlan lo ala de la ala ka masaya mais joni ni ko ki be fen doni jina ye kalon tike warama dente dugolo safi mais barka be femo na o ye arama dendi o barka be arama dendi la ni ne jina bo kenen kaya nyana je be chi ni ay ne go jina chambe bo ko chamangara sano ni jina bo to siga kewo isona i maso o e jina ko yi mais Djinètigui Lassi joya dan wala de ne da o be bala ka masaya de kono Djinètigui muso Flavia iga dongle na kun la bana we bo kende ka sisa a ni tora ka ta fe 100 do be bo kende ka kabi no kara dem sen kende la machiya wa akoro bo ke ambia on ta kana tala akoro be ga dimi sisa no ko be ga dimi abise ka wuri le dalu dama parce que sigida ko ne akulo be ka dimali sisa ba ka kumpiri so na sigile dimseni kene ni dimba tigi ga bi ade yere nyina no de yere bita so sawo ba so ne biso ko ke tiere la isona yi parce que ni dara ne la ne ka ko ya la ko ri ala ka kede do ko do kana kene ga ya sisa mo biya donu bulla ka teme ga yo tisi ka ke temeli fleni asigile do ni bulo a wole ke abe ko do ke ga yira sisa aki kalimi gorola na asigile ni gundo do no eche no tiche papier do ba aka bofana aki kalimi gorola no tiche oh akabo caméramani ani DJ papier be dogon ani bigi munta bigi noiri au cas au présenter au fana ka kanu ke sa DJ balodi ne ti so c'est pas la chune mais son héros dans so ok Ansou et anyi madi ni kenen nun kante kosabe ni Djinètigui Lassi sababu yate chini barabike mais 1h 2h du matin au kan soro kenen kan ko rappelu ka kenen ni Djinètigui Lassi te anti yaka on est association Djiga Bleu on est festival d'Ozomoni organisé chez Nani Bamako né à présent Baraka ñogon taw bien Mari bien Jolie bien Bintou bien et Lassi Balou Jimba fi né à 2008 ni terke do mi ko galgo madu am sokoroji
ni n'ale ni Yusuf Sidibe an kun bɛ yaala de la ka dalilu dɔ ɲini bi su in na nin b'a fɔ a yɛrɛ y'a kan mɛn ani a b'a kalama mɔgɔ tɔw t'a kalama an tora dalilu ɲinini na an ye mobili kelen mɔtɛri tiɲɛ ɲinini na Galugo ko dɔ b'ale fɛ yen ko a ɲɛ man ɲi dɔ b'ale bolo a ɲɛ man ɲi ko Djinètigui Lassi k'a bɛ Dawuda bolo ko an ka tɔ o fɛ yen k'a bɛ sɔrɔ a b'o bolo mais a ko n'an taara ko n'a t'a bolo k'a b'a fɔ k'a t'a bolo ne ni Yusuf Sidibe wulila k'an kun da Dawuda kan ka se Lassi fɛ yen an nana aju mun na k'a ɲɛfɔ a ye a ko non ko nin t'ale bolo mais o yɔrɔ bɛɛ la a ye fɛn dɔ fɔ Yusuf Sidibe ko depuis ale wolola ko mɔgɔ ma deli ka nin fɔ a ye donc anw taara la o yɔrɔ la an taara o kɔfɛ an ye donsongɔni organise Arayida la Yusuf Sidibe n'u ka so bɔ a lajɛ an y'a wele a ko k'ale tɛ taa an nana woro d'a ma Yusuf Sidibe k'i bɛ taa ne ta in na diyagoya Seguba de tun bɛ ka donsongɔni fɔ Lassi wulila ka taa o don a fasa ma da o kɔfɛ an ye ɲɛnajɛ wɛrɛ sigi Minakura Kulubalila duda la Djinètigui Lassi o kɛra tako fɔlɔ a ko mais ale tun ma deli ka taa donsongɔni na fɔli ka k'a kunna Ala ka hinɛ Tuba Sidibe la k'o de tun y'ale fasa da mais ngɔni ko man d'ale a tɛ fɛ ka taa parce que ale b'a ka dɔnni kɔnɔ a y'a san hakɛya fɔ mais a tɛ fɛ ka bɔ kɛnɛ kan ko mais mɔgɔw b'a dɔn mɔgɔ minnu mago ɲɛ fɛ depuis o don 2008-2009 hakili la ɲinɛ a y'a san 11 ne ni Lassi bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn kalama anw ma diɲɛ foyi organise donsongɔni kan k'an y'a wele fo ni bana y'a bali ou bien ni darula dɔ y'a bali sinon Lassi bɛ taa sen jɔ a kɛnɛ kan Lassi de ye layidu ta o san kelen kɔnɔ kalo kelen semaine o semaine a tun bɛ tura faga n'a ye tura faga a b'a kaman bɔ ka wari d'a kan ko karamɔgɔ Djinètigui ka tugu ne nɔfɛ an ka taa a di Seguba ma an y'a kɛ fo siɲɛ 10 ɲɔgɔn na Seguba ko aw ka nin cɛ in nin ye hɔrɔn ye i jɔ a ye taa fɔ a ye ko n bɛ taa barika da nin don in ne de nana fɔ a ye ko non k'ale tɛ sɔn n ko non Lassi se tɛ nani min kɛ a ko bon ko temeli k'i bɛ se ko bɛɛ la n'aw ko ten a y'a organise an y'o première édition kɛ salon tɛ ɲinan yɛrɛ sunkalo o tun y'a siɲɛ 10 ye donc Lassi n t'a dɔn n bɛna mun fɔ fɔlikɛyɔrɔ la a ma mun ka anw ye a ma mun kɛ karamɔgɔ Seguba ye o dama tɛ dɛ ni wari ni sanu dili ko don o dɔrɔn tɛ a ye ko wɛrɛw kɛ k'a fɔ Seguba ɲɛna siɲɛ dɔ la n bɛn'o fɔ salon na sini Seguba tun ye visa sɔrɔ ka taa Paris ka taa Burkina ka taa Côte d'Ivoire dugu 4 de tun don Seguba Lassi ko Seguba ma ko ni dugu 2 ta tɛ ɲɛ 2 ta bɛ ɲɛnabɔ mais i bɛna taa farafinna ta mun na o sɔrɔ ka bon ni tubabula ta ye Seguba taara Burkina o y'a sɔrɔ X3 la BMX3 o y'a sɔrɔ a tɛ di bɛɛ ma donc n'a ko dalilu bɛ ne bolo dalilu tɛ ne bolo dɛ n kɔni teri ye dalilutigiw ye n jigi ye dalilutigiw ye ne tɛ se ka dalilu ko kuma fɔ mais dalilu min fɔra ko b'e bolo e ma n'o di nin ya mais Lassi ka kuma ninnu ne bɛ k'a faamu dalilu min fɔra e nana o de di nin ye tan karamɔgɔkɛ n ko ninnu bɛ kuma c'est à dire u bɛ kuma nɔrɔ modèle dɔ de kɔnɔ u bɛ kuma nɔrɔ modèle dɔ de kɔnɔ mais an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn ye han Lassi ye cɛ de ye karamɔgɔkɛ e k'i jɔ dɔɔnin ma ye kana presse ma presse wari in nɔfɛ ma na wari ko la koyi n nana Lassi yɛrɛ de kama kana presse wari in to i kun ba ye kana presse parce que artiste ka ca n ka petit frère c'est que ale ka engagé mais n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ yan ka wuli ye parce que ne nana sɔrɔ nin kɛnɛ in bɛ tan cogoya la Lassi b'o la i b'a fɔ ko a ma bɛn ma a bɛnna n ma parce que san n'a cogoya kama sinon nin tɛ Lassi ka jama ye nin tɛ fiyewu san yɛrɛ tɛ Lassi ye nin fɔ anw ye kunna sini a m'a fɔ an yɛrɛ a ye message de basculer an kunna kunna sini sinon n'a danna ne yɛrɛ ni n ka jama ma walayi bilayi an tɛ ku yan walayi mais ni ko cunna adamaden kan k'a fɔ a bonya yɛrɛ de kama ne nana n jɔ
a bonya kama mari nana a bonya kama joli nana sɔrɔ nin bila n'a ka dɔ ye a ye darabugu tɛrɛnba ta n'a m'a fa a k'a fa ma tu n terikɛ Lassi ma dɔn an bɛ Lassi yira hali bi diɲɛ na a ma dɔn dɛ an b'a yira hali bi diɲɛ la walahi jinɛtigi caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ nka cɛman de sigilen filɛ n filɛ ka sɛbɛn de fɔ an ɲɛna nin ye dɛ a cɛman sigilen filɛ nin ye Lassi n kumana wa i bɛ se ko la n b'i fɛ fana i ka kuma i ka fɛn fɔ ayi bloku tɛ ko i karamɔgɔkɛ kuma i ka fɛn fɔ Lassi c'est-à-dire n'i y'a ye an gɛrɛla ɲɔgɔn na sababu dɔ de don sababu fo arijinɛ n b'i bila yan ka tɔ baro to kɔfɛ la mais n ye micro de ma i ka kuma Lassi ne ni Lassi ka kuma kɛ Lassi bɛ waa 50 € min don i ka 50 € min don kɛlɛ bɛ wuli ni sɔn ne bɛ fɛ i ka taa i tɛ jigin ta dɛ morceau kelen fɛn fɔlɔ 50 € Lassi Koko an t'o to yen sa Balodi cɛ kuma ye kumakan kelen dɔrɔn de ne y'a f'i ye hali n'a sɔrɔ i kɛra yiri ye bi ka wuli yɛrɛ Balodi n bɛ ko dɔ k'i ye o tɛ fɔ kɛnɛ kan yan dɔ bɛ dɔ t'o dɔn i bɛ dɔ dɔn ko ye i bɛ laturu dɔn i bɛ filɛlikɛ fɛn wɛrɛ dɔn fɛn wɛrɛ b'i bolo i tɛ bɔ diɲɛ n'i m'o fana kɛ wa wulili b'i bolo fana wa kuma dɔ la seli wagati tɛ dɛ i bɛ jɔko fila kɛ Ala ye i ka gundo bɛɛ filɛ nin ye ne bɛ o dafa kungojugubagatɔ kɛmɛ bɛ sɔrɔ taa ni y'a ye a ye tɛgɛrɛba fɔ Lassi ye tɛgɛrɛba fɔ a ye m'a fɔ n ko jinɛtigi cɛman de don a musoman tɛ a cɛman de don Lassi ko ka misigi in de laban u ko n k'a laban an b'o kɛ cogo di ne yɛrɛ dun voilà an ka kunkolodibagatɔw fana magara an ka dɔnkili wɛrɛ ta an ka kɛ ten o tɛ yan DJ Batoma c'est bon a tɛ a tɛ juguya kosɛbɛ k'a bɛ juguya bisimila an ka to tan wa an ka jumɛn kɛ ayi san tɛ